Ayiwa an balimaw an ni ɲakuma bi kibaruya min b'an bolo ka da u tulo kan o de ye k'a fɔ an ka samata sɛgɛw olu ka kan ka taga dolaci la dolaci min n'o bɛ farafinna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔ nin janvier kalo in na an b'a da u tulo kan k'a fɔ k'an ka samata sɛgɛw olu kan ka taa nin kalo tile 13 yen nɔ nka an b'a da u tulo kan tuguni k'a fɔ ko halisa olu ka musakaw bɛ bɛn wari min ma ani wari min bɛna don olu ko la an ka gouvernement ale ma ɲɛfɔli kɛ o ko la halisa o musakaw o d'a ma dɔn an kɔni b'a da u tulo kan k'a fɔ ko association dɔw farala ɲɔgɔn kan ni collectif ka wari fara ɲɔgɔn kan kɛ olu ye 100 ani 45 olu y'o fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ don an ka samata sɛgɛw ka musakaw senfɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a da u tulo kan k'a fɔ ko an ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Master Sumi ale kɔni ye dɔnkili dɔ bɔ bi kununko o dɔnkili in o b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana in taabolo fanga mara kɛcogo ko o ma ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ o dɔnkili kɔnɔ ale da sera kuma caman ma ka se layiru timɛbaliyaw ma denmisɛnninw ka baarako ma ani accord ko ani ko caman ma o dɔnkili in kɔni a bɛ sɔrɔ internet sanfɛ bɛɛ bɛ se ka dɔnkili lamɛn yen nɔ a dɔw tulo kan k'a fɔ ko an ka circulation tile fila in na ko o bɛna ɲagami dɔɔni ka sabula ka daminɛ depuis kununko la mɔgɔw sera ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko sirako bɛ an ka jamana kɔnɔ donc ni minnu bɛ se ka t'u nɔ la ka sɔrɔ k'u ka ciw ɲɛnabɔ an b'a ɲini olu k'u t'u nɔ la k'u ka ciw ɲɛnabɔ bi kibaruya min b'an bolo de ye nin ye